silamɛya de taara kɛ politiki bere ye a ye silamɛya kɛ bagabarikɛla ye a ye silamɛya kɛ sufɛn ye a ye silamɛya kɛ siranɲɛfɛn ye a ye silamɛya kɛ fɛn na silamɛya bɛ lagosi fɛn fɛn na Mamadou ka lagosi de don parce que a ye ne ye campagne kɛ misiriw kɔnɔna de la ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ sanga e k'i miiri Mamadou bɛ ka bonya kɔnɔ arasibati bɛ yen e ni ala cɛ ɲɛdɔn b'a kɛ Mali la bi a bɛ kɛ yan sɔrɔsiw b'u ka kɛlɛ kɛ e seba kalama fanga b'i don ɲɔgɔn kɔrɔ Faransi bɛ siran ɲɛ Amérique bɛ siran ɲɛ Algérie yɛrɛ bɛ siran ɲɛ mais maliyɛnw bɔra k'u ni di k'u ka nafolo di ka tila k'a ye ko Mamadou nana ka segin misiri kɔnɔ parce que a b'a ka denmisɛnnin a b'o de k'i la a b'a ka denmisɛnninw de placer kɛrɛfɛ ne y'o fɔ a ye k'an bɛ mɔgɔ kɛ cogo min na a ye dɔw don CNT kɔnɔ ka dɔw placer ministère la ka dɔw placer gouvernement kɔnɔ donc a yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ fan bɛɛ opérateur ninnu kan ka na wari d'a ma o b'a bolo donc a ye taa ni kuma ye n'a y'o diya a ye maliyɛn bɛɛ faga hali sugu kɔnɔna la a ka mɔgɔw bɛ yen hali sugu kɔnɔna la misiriw jɔjɔlen b'a bolo ka taa ale de taara ka taa fɔ Saoudiyaw ɲɛna k'u ka wari bila ka na ko jihadi ko la an b'o de gɛlɛya kɔnɔ tan an b'o de gɛlɛya kɔnɔ ka taa misiriw jɔjɔ k'u misiri dɔw kɛra tâche d'armes ye dɔw kɛra marifa dogonyɔrɔ ye hali sinan tɛ ɲɛdɔn jama yɛrɛ tɛ min bɔ misiri ta jɔ ye misiri dɔ bɛ Bamakɔ min ma laban a ka taa ni misiri 7,000 o de bɛ i ka fɔn sɔrɔ ka bɛn misiriw laban mɔgɔw ka seli nɔgɔya la non i bɛ tɛmɛ Mali Bamakɔ kɔnɔ i bɛ misiri laban bali min a ka ca ni 7,000 ye mais i bɛ taa burusi kɔnɔ i bɛ taa misiri dɔ jɔlen sɔrɔ kungokolo fantan bantan kɔnɔ faliw ni misiw bɛ ka si misiri kɔnɔ o ye silamɛya jumɛn a bɛɛ ye terroriste de bɛna marifa ta a dugu kɔnɔna la ka taa dugu attaquer mɔgɔ minnu b'u jɔ k'u bɛna kuma nin bɛɛ tun bɛ transition kan wa transition bɔra nin bɛɛ la san 4 in kɔnɔ o de y'a to Asimi ninnu ye ala delidenw de maliyɛn mana sababɔ o b'a fɔ ko ala ka jamana basigi ala ka mɔgɔ dama m'an bɔ nin kɔnɔ o duwawu minnu tun bɛ kɛ o de bɔra ni Asimi ninnu ye ka na ni Asimi ninnu ye ni mɔgɔw tɛ Asimi ninnu dɔn Asimi ninnu dɔn jabidenw de wa n bɛ min f'i ɲɛna maa o maa bɛ yen k'i bɛ dogo la hali bi ala b'i lebu yira diɲɛ na dɔɔni don hali wagati jan tɛ donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an t'a to tan an tɛ a États-Unis ta bɛ yen nɔ dɛ États-Unis ko cogo di Bougainville Jawara an ye kunnafoniya sɔrɔ bi k'a fɔ ko américain dɔ ko u ye a refoulé Mali aéroport la bi ko ka da réciprocité min bɛ Mali ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ni u kɛlen bɛ ka visa ka o tigɛ maliyɛn denw na e bɛ se ka mun de fɔ an y'o kan i bɛ dɔ kalama a la bɛɛ tɛ fɛn kalama a la dɛ n'i y'a ma Trump jaabi parce que anw bɛ biennale ni sommet la an ko hakili t'ale la fɔlɔ quoi Trump bolo ko ka visa tigɛ anw ni États-Unis cɛ a degun bɛ États-Unis de kan olu de bɛna business la yan u ye restriction min ta olu de bɛ na yan an ka mɔgɔ bɛ t'olu fɛ yen a bɛɛ bɛ taa ni sira wɛrɛ de donc u ka maliyɛn don sa américain de don sa an passeport américain de b'a bolo a y'i fiyɛ ka na a ka passeport b'a bolo an y'a lasegin ala ko hei segin hali ni Trump yɛrɛ nana an b'a lasegin Trump i b'a dɔn problème de tun bɛ Mali la quoi maliyɛn ka rêve de tun ye Europe ni États-Unis ye quoi fɔlɔ an ka faama minnu nana olu ka rêve de ye États-Unis fɛn quoi mais bi in na maliyɛn ka rêve de ye baara ye maliyɛn y'a dɔn a kɛra Faransi a kɛra États-Unis n'i ye baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ wa n'i y'i da ka sunɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ wari sɔrɔ donc les Maliens sont prêts à travailler n'importe où et n'importe quand ni mesure de réciprocité min filɛ nin ye Trump ma foyi y'a la hali sisan 50 américains kan ka na ingénieur minnu kan ka na min dɔ baara la u y'u ka demande de visa bila ka na affaires étrangères la u y'a rejeté kunun ka kunna sini 50 américains u y'u ka visa bila ka na demande de visa affaires étrangères u ye liste bila ka na demande de visa tɛ dɛ u y'u ka mɔgɔ minnu kan ka na pour que k'u accréditer est ce que b'a kalama affaires étrangères y'a rejeté réciprocité mais aw de ka wari bɛ yan aw de ye 50 milliards de caution na minnu kun kɔrɔ k'a bɛna exploration u ka ingénieur joli k'u bɛna u k'a ka ɲi fo nin ka bɔ yen fɔlɔ an ka mɔgɔ t'aw fɛ yen n'i y'a ye anw fɛ yen an taara minɛ ko ni yɔrɔ furan ni baara de la ale ni est ce que b'a kalama an darimɛ ɲini de la aw de bɛna anw ka dugu jukɔrɔ nafolo nɔfɛ k'an su donc a ka jugu mɔgɔ min ma an ka se an ka lajɛ maliyɛn fɛn fɛn bɛ États-Unis a bɛɛ bɛ se ka Mali passeport ta a bɛɛ bɛ se ka Mali passeport ta ka na Mali la a bɛɛ donc an ka ambassade min bɛ yen an ka ambassade mais n'i ye maliyɛn seulement dalu a dit k'i ye maliyɛn bɛɛ ka mɔgɔ tɛ Mali la yan kosɛbɛ o maliyɛn ka dɔgɔ mun bɛ États-Unis n'i ka mɔgɔ dɔ tɛ Mali la yan wuli dɔrɔn a bɛ passeport ta yen
b'a dilan dɔrɔn a di bɛ min na a bɛ passeport ta ye maliyɛn ma jɛ passeport la dɛ ni passeport maliyɛn b'i bolo i bɛ n'i sago la donc américain ko de ko don wa maliyɛn si kana jɔrɔ nin na parce que gouvernement bila ka communiquer à peu près ka tila ka visa ko in bɔ ɲɔgɔn na maliyɛn minnu bɛ yen olu sen t'a la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo di a dabɔra américain businessman de kama wa u b'a y'u ɲɛ la dɛ ala sago i sago sago tigɛ la Bumabel a bɛna f'i sɛgɛnna a k'a bila yan awɔ an ka bila yan